Tibel orfle boko abismillah ka dun kibaru kono ni aka bakurbawi. Ka kenyeni Radio Salam kan sa worona dayeleni wulika jonyene jawi wajuluba obulodara kunu alamsa December kalo kile mwani kile morba buguya. Ahmed Baba Ale Blala kunu kalo mwa anin kononton kaso kofe Cameroon kaufe ni RFika lasigiden kulu. Kore du Sud kaufe ni ye soye min kundama bita etaju shiki nyokonana tasuma imi mine Kore du Sud kaufe na kera sawe ka ma muka anin kononton bone unila. Kuno alamsa December kalo kile mwani kile samba fla santan ani wolofla obena Radio Salama aleka sa worona o daileni nyene jewma ni abaraw bolodara morwa bugu Radio Salam yere dalalala ya baraw temena chuga mina anga je anga lajenike. Radio Salam ka sankumbe nyana je onana boloda kile duru konna la kabo December kalo kile muga ani kile na katabla December kalo kile muga ani nanena samba fla santa ani wolumfla abaraw na damne kunu alamsa do ni wajulu ba doy o re kera radio re dalala choy ma chama oluna na akene kan ka damne sufi kalamdo ma sufi kanumbaw kata se islam jama bela jelema mauna na ka bo fam bela jelen fe wala sa wajulu aka ke onyana munana damne nege kanyata ani woro dala goshide wakati mna mamunu tumbe akene ka oluka kuma temene ko fe nyama koro sheko no sheko Abubakar Jarayi alena na kuma kanu ibay ka fo islamé ni ñuanche anga ñuamina nga ke ñuanfe anga do daklen fe anga bo daklen fe ina fo el hashek sufi bilal jaloni ale sufu ka nyima bay ale be mu fo islamé tablo la radio soy ale kera exemplaire de tiens la Radio Salam Pamakote ay jere ko tiens a toba gansan obi wazuke obake salam ali ni timina ni radio soy togo me tiens akara ki haklisi wallahi a togo dali do muna salam la paix a togo dali do salamu de la oye hine de oye kisidi tiens o erebe ambo wala day nibo kibo tay ibiseka shi o kuma kan dama do yero ko hako mbade fuiti bembo wallahi fuitabo anga be fuiti bembo tiens Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ema Allah subhanahu wa ta'ala ko Muhammadu ma ako وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولكن أمبوي pour miséricorde universelle. صدق الله العظيم. أكو محمد نيجي كي هنا de تامفم بلجرلما. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أكو محمد نيجي كي هنا de تامفم بلجرلما. أبى تامفم. محمد كره كسي. تامفم. محمد ما كتوري فيو. الله سبحانه وتعالى أمبوي نو محمد بل ودي. أنا نكسي ده كادام عليه كسي ده dama ona nani kisi de ko di amafana wallahi Allah subhanahu wa ta'ala tlara ko bunya ta ka da Muhammadu Mantoka Muhammadu Mantoka ko ola ni ya jetemne do kalon temene ko fe radio nyema ere no sajo koneyi ale ya kan nisondia yira nisondia mbana folo oyi ayere san kwaso o nisondia flana ay wole bla boma unana anga wole jabi o nisondia flana nisondia sabana ay adon ka fofana ko mo ba ko ko no de me fawo o nisondia sabana nisondia nanna kuma munu fora akono o kera kuma wasalo yo kuma munu no yi ambela jele blasira o nisondia de bana wala sa jami fekra do yala ay yara kelengan barada mena gadi sama ay gela jumen sorala ni ay no gamu sorala bar mati ga jama wele kan baraga ku ti gela do sorala wala no ga do ibse ga do la ko do nyafanyo la bon o echen am se ka fo ay no ga de sorala parce que muna bara fen na kisi le do ni gele ay ni o ko fene no ya soro be ala fuka ala barkada anye wole bla mo munuma am ko chamaya anga wole jabi ande me bago olu seko nu dama ira bela jelenke wala sa am be se ka nisondia anga ni ngana jan ko na la to mina donc am se ka fo anye gele ya kele mun sorala
o gɛlɛya o ti dɔ wɛrɛ ye o ye fɛn bɛɛ n'a tala ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ a ka di ye i ka fɛn ka kɛ cogo nasugu dɔ la a mana kɛ cogo fiɲɛ dɔ bɛ ye o ye adamadenya n'a taabolo ye nka anw t'o jate gɛlɛya yɛrɛ ye n'o tɛ an bɛ se k'a fɔ a ko bɛɛ nɔgɔyara an bolo alihamudulilayi parce que an y'a dɔn mɔgɔw b'an kɔ kɔrɔ. I ka wele ka laban ye mun ye ka ɲɛsin alisilamɛw ma u ka se ka bɔ ka caya halisa anniversaire to an ka se ka laɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Welekan mun bɛ n bolo k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ fɔlɔ arajo salam sigikun ye bɛɛ lajɛlen de ye k'a fɔ ko a fɔra ko arajo salam dɔw b'a fɔ dɔrɔn ko ko n'i ko arajo salam ko ye diinɛ arajo ye ko olu tɛ diinɛ mɔgɔw ye bon ne b'a fɔ fɔlɔ o tigi o ye fili ye mɔgɔ si tɛ yen k'i tɛ diinɛ mɔgɔ ye an bɛɛ silamɛ de a fɔra ko Mali kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ 95% musulman mais a bɛ fɔ arajo minnu ma ko diinɛ arajo olu de tolen don kɔ bon ne bolo n'an ye diinɛ jamana ye diinɛ arajo man ka to kɔ an bɛ wele bila mɔgɔw ma u kana diinɛ arajo to kɔ u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ diinɛ arajo olu de kan ka ta ba la o ye fɔlɔ ye filanan mun ni n b'o wele jaabi n b'o wele lancer n b'o lancer bɛɛ lajɛlen ma jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka baara kɛ i n'a fɔ arajo salam sigikun ye mun ye n'o ye bɛn ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ baara minnu fana kɛ a ka kɛ kisi baaraw ye donc n bɛ se k'o wele kan de da bɛɛ lajɛlen ye. Ale ta tɛmɛnen kɔfɛ Ahmed Touré ka bɔ Point G ale ye arajo salam fo ka waleɲuman dɔn arajo salam bɛ ka wulikajɔ mun kɛ walasa a lamɛnbagaw ka se ka olu nisɔndiya cogo min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajo salamu n'o ye min y'a initiative créé n'o ye Cheikh Sufi Bilali ye an kɔrɔkɛ don an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye arajo in dayɛlɛlen kana bila bi la foyi ma se anw ma ni bonya tɛ anw ma dɔgɔli foyi sɔrɔ nin ko in na Sufi Bilali arajo in dayɛlɛ a ma sufi ko fɔ a la sufi danko tɛ i y'i bolo minɛ i m'a bila hali ni m'i kun bila yɛrɛ arajo in a ka kan yɛrɛ i bɛna kuma na Sufi Bilali tɛ ma ɲininka n Bamakɔ bɛɛ ne ma parti pris ye karamɔgɔ bolo Sufi Bilali de ye walahi bilahi ɲɔnɔ ne ye guide spirituel ye n ye président de l'association ye kalanden min bɛ n bolo n'i y'a jate a ka ca maa ba naani ye Bamakɔ yan hali sisan san filɛ yɔrɔ min na n nana mobili min na n ka kalandenw bɔra Abidjan de ka na ni mobili in di yan kunun an kɔrɔ yan donc mais mun ye na Sufi Bilali ka ladiriya n'a ka hɔrɔnya a n'a ka silamɛya. Bolen kɔfɛ Mohamed Bashiru Kisa ni bɛɛ ko a ma ko Bɛfɔ Junior ale fana ye o kumakan kelen de fɔ. An nisɔndiyara kosɛbɛ ne arajo salamu ka anniversaire ye sabu arajo salamu a ye Bamakɔ bɛɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye Mali bɛɛ wele mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan fɛn o fɛn bɛ arajo salamu lamɛn arajo salamu y'a kanu de ka bɛɛ wele ka na kɛnɛ kan o kuma bi an bɛ wajulu de la wulada in na arajo salamu yɛrɛ kuru belebeleba kɔnɔ yan nɔ o kuma karamɔgɔ caman de yera kɛnɛ kan i n'a fɔ an ta tɛna se ka se a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma mais a bɛ n'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wajulu ka organiser arajo salamu fɛ o kuma an bɛ dugawu de kɛ yarabi yama hali sisan ala ka arajo salamu ka anniversaire caman jira an na n b'a dɔn jama in ɲinan jama bɔra cogoya min na san wɛrɛ ta o jama bɛna caya ka tɛmɛ nin kan parce que ko bɛɛ lajɛlen ye dɔɔni de. Camerounkaw fɛ RFI ni o ye Faransikaw ka kunnafoni di soba ye o ka lasigiden min bɛ Camerounkaw fɛ n'a bɛ wele ko Ahmed Baba o kun y'a minɛ ni ka tɛgɛ kɛ a la kalo 29 kɔnɔna na ni ka a don bɛrɛ la nka u y'a bila kunu alamisa décembre kalo 21. Ahmed Abba ni ale ye RFI maaw n'o ye Radio France International olu ka kunnafonidila dɔ ye kunu alamisadon sɔgɔmada fɛ u nana a jɛya dɔɔni nka u halibi a ɲaginen don n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kalo 24 kaso ko a kan k'o kɛ ka sababu kɛ i b'a ye k'a fɔ waleya dɔ bɛ yen waleya in a ma yira k'a fɔ a ma bɛn cogo si la Ahmed Abba a ye kalo 29 kɛ kaso la ka ban tɛgɛ kɛra la juillet kalo 2015 a kɛra mara mun na an ko ma ko Maruwa n'o bɛ tali kɛ Cameroun baniyanfan fin na yɔrɔ mun na yɛrɛ a tun bɛ ka kunnafoniw di Boko Haram ka bingani wale kow la o ka kiribolo maaw u ka laseliw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u nana yira miniti damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ sɔgɔmada fɛ k'u bɛ nin cɛ in ɲagi u ka kiiritigɛla ye o kuma de fɔ n'o ye Ahmed Abba ye ni dun tun y'a jateminɛ u ka ɲangini fɔlɔ la u y'a yira k'a fɔ san 10 kaso k'a kan ko o de kɛ
o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a ka waleyaw kɔnɔna la ko a ma kuma bamanjuw kan minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ n'o ye bokaramu ye o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u ka laseliw kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ kalo 24 kaso ko a kan k'o de kɛ a ka kiri filanan minnu nana boloda Ahmed Aba ale minɛra a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ sabula a ye kalo 29 kɛ kaso la wa a tɛgɛ kɛra la Maruwa n'o bɛ tali kɛ Cameroun baniyanfan fin fɛ ka bɛn juillet kalo tile 30 ma san 2015 Ahmed Aba ale tun bɛ baara de la ye n'o ye ka kunnafoniw ɲini k'o di o lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma a tun b'a ka kunnafonidila baara de la sabula n'i y'a lajɛ Boko-Haram ye bingani wale mun kɛ a tun bɛ ka o kow de sɛgɛsɛgɛ k'o kunnafoniw di Cameroun kiribulon maaw olu nana a ɲangini fɔlɔ la ko san 10 ka so a b'o kɛ nka i b'a ye k'a fɔ nin sen na u nana yira k'a fɔ kalo 24 kaso ko a tun kan k'o de kɛ nka a ye san 2 kɛ o b'a yira k'a fɔ a ka waatiw olu dafara u ka kiritigɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ u kɛlen don k'a nɔ minɛ sabula a ye mun kɛ o bɛ i n'a fɔ komi a ye Bamanju kɔkɔrɔma don. Corée du Sud kaw fɛ nin ye tɛkabana so jeni ye min n'a a tasuma wulila ka so jeni so min ni a bɛ taa étage 8 ɲɔgɔnna hakɛ la a kɛra sababu ye ka maa 29 ni ka olu bɔ ɲɔgɔn la Corée du Sud kaw fɛ kunu alamisa. Soba mun n'a jɔkundama bɛ ti jɔ étage 8 ɲɔgɔnna la tasuma de nana wuli so in na a kɛra Corée du Sud de maa 29 olu de bɔnra u ni la maa 29 wɛrɛ olu joginna tasuma kelen ka wuli a ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'a sababu kɛ u ka minɛn dɔ bɛ o bɛ so in kɔfɛla la tasuma nana wuli o fan bɛɛ lajɛlen na k'o minɛ a kɛra i n'a fɔ komi mun nana kɛ Londres Grenfell mara la o la maa 71 olu de bɔnra u ni la so in n'i y'a ta k'a lajɛ wagati min na tasuma y'a minɛ maa 29 olu de nana bɔn u ni la a kɛra kunu alamisa don Corée du Sud jamana kɔnɔ wa bɛɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ani Grenfell Londres ani olu de ta bɔra ɲɔgɔn fɛ sabula n'i y'a jateminɛ u ka minɛn minnu n'olu bɛ so lamunu i b'a ye k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn minnu ni tasuma bɛ se ka a minɛ tasuma ye olu de minɛ kuma minnu na fɔ jumadon u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlabaw fɛ tasuma kelen ka wuli a ye nin so in étage 8 bɛɛ lajɛlen minɛ n'o bɛ tali kɛ Jesuan mara la n'o bɛ Asie i b'a ye k'a fɔ a kɔrɔnyanfan camancɛ yanfan fɛ maa 29 olu de bɔnra u ni la maa 29 wɛrɛ olu joginna maa 20 minnu n'olu bɔnra u ni la olu dɔw su nana ye musow ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ wa tɔ ninnu olu kɔni su nana ye so in yɛrɛ kɔnɔna la hali u ka dumunikɛyɔrɔ dɔ fana bɛ yen u ka maaw damadɔni olu fana su yɛrɛ yen kɔnɔna la. Espagne kaw fɛ u ka yɛrɛta jɛkulu min tun bɛ ni i ka dɔn o kun ye a laɲini ni ka u ka jamana ni ka a tila o jɛkulu u ka élection régionale ni o y'u ka kalata ye kalata min n'a bɛ k'u ka sigidaw la olu kɔni ye sebaya sɔrɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi kalatala tɔw sanfɛ Espagne jamana kɔnɔ. A ka ca ni kalo 2 o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka jamana fan mun bɛ n'olu tun bɛ fɛ k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲini Catalogne ko don olu welela kunu alamisa don k'u ka bɔ ka taa u ka danaya kurakuraya u ka bulonba maaw kan o b'a yira k'a fɔ minnu bɛ fɛ jamana ka fara olu ye sebaya sɔrɔ kunu alamisa don ka bɛn décembre kalo tile 21 ma u ka parti politique 3 ɲɔgɔnna n'o ye ERC 4C Ensemble pour la Catalogne ani CUP maaw n'i y'a jateminɛ olu de ye jama fanba sɔrɔ u ka bulonba kɔnɔna la 135 la olu ye 70 sɔrɔ o n'i y'a lajɛ u ka parti politique mun bɛ yen ni an ka parti centriste libéral Guadandosi olu de nana ɲɛfɛ 125 u y'o de sɔrɔ wa i b'a ye k'a fɔ 37 o ye olu ka wasaden ye o fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ maa hakɛ mun bɔra ka taa kala ta o cayara kosɛbɛ 185 ni dun ye san 2015 ta k'a lajɛ 175 olu de taara minnu farala ɲɔgɔn kan n'o ye fanga sina maaw ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan minnu bɛ fɛ yɔrɔ ka tila kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ka ɲɛmaa tun ye Carlos Puigdemont ye ale ka parti politique olu ye maa 34 de sɔrɔ olu ka maa minnu sigira u ka parti politique mun bɛ n'u ko ma ko Gauche
républicaine de Catalogne ERC n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ a ka ɲɛma dangankɔrɔ ka parti politique la ni Oriol Junqueras ye ale ye 32 sɔrɔ o la u ka parti politique mun bɛ ni an kama COP olu kɔni ye 4 dɔrɔn de sɔrɔ n'i ye ni parti politique saba ninnu ka maa sɔrɔtaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ 70 ɲɔgɔnna la o b'a jira k'a fɔ olu de ka jama ka ca bulonba kɔnɔna la kosɛbɛ ka tɛmɛ hali u ka gouvernement maaw ta kan o la u ka premier ministre u ka parti politique n'o ye Mariano Rajoy ye ale ka parti politique n'o ye parti populaire ye olu ye i b'a ye k'a fɔ 400 ɲɔgɔnna dɔrɔn de sɔrɔ wa maa 3 dɔrɔn de b'o olu bolo. TV Anwar filɛbagaw ni de kɛra gajiya ka bitɔn kibaru kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi ye Arabiu Sani ale ijuma fɔlɔ ye communauté musulmane des soufis du Mali ka wulikajɔw kɔnɔna na bi kuranɛ kalanw ani ka fara dalilu khairatu ni zikuru caman u bɛ boloda ka dugawu kɛ jamana ka dugawu kɛ diɲɛ ani asilamɛya bɛɛ lajɛlen an bɛ Ala deli Ala ka kalo caman jira an bɛɛ lajɛlen na an b'aw fɔ a ka filɛliko ɲuman na Congo Brazza an bɛ foli lase aw ma an b'a fɔ ko aw kan bɛ ni ɲɔgɔnna sigira wɛrɛ